Balimawo ani nyakuma information telemani fla. Ewa jatike wale mogo ko. Uka mogo do bora ka kuma. Ko nuko kube Bamako mene de. Awa konu Bamako mene fana. Ko video mani munumbe kolu mogo be kolu la gushi plateau la. Video mani kunda journaliste munumbe be kolu bira jaraka mogo la gushi. Konu yo fefe soro kuba be uba be faka. O information folo yi. Information flana. Jaja ko numéro vert mbe ko ne woleli ke ko ni bingani wale mogo sirima. Ibe numéro vert mun woli. Ja ko numéro frate marchera. Mali kaba ko be duku kono de. Aywa tere toro ka chero bora ka kuma de anga kuma ka ina me folo. Ambe yorom na donendo. Aw ambe yorom na wallahi donendo. Voilà. Ambe yoro fana. Alhamdulillah. Murtane tere eko murtane ambe do kabo anga jamana murtane tere dugu mu jamana wo jamamun ka danyi bi ambe yorom na ambe do kabo alhamdulillah. Wa atena me awbena me fana kan sigira Bamako. Aklo bala. Aw kana dafa. N'est-ce pas que na France ni risu aw kana ay bien ati an ko amega kele jihadi mu kama na wi bien ati o ban suranian ibe fi mu fe ki batani yere de ni fentani yere yedro ni ala so na itenisa Aklo ben na de nga jihadi koy amena ni be mu na o yere baya o nye baya aw TikTok manu mayu mu be TikTok manu ki eni sule na nyogana sule ka bako ena nyogana chaman be mun be kama mana konfo aw yere de be klaka taw yere mun anye bawlan sila anye bawla nambe ta ambe sew eri dogale be yoro mun o yoro fo dro ikala ikato to ambulo ni askari uti joe kama ikafu makutu kama na mana ko chaman nunde ka video na yara dro ko sora sita bora ta to man dogale ndo ambe malle ko amata yoro shide auka marfo anauka tia obe musa ka bo fasi amashide galon tike duro arme ki aketa ay do barmela ay ta fra arme ka ko marfata we ka baninya ay ta fra arme ka ina ko ni daba dinya kuma fo arme be ku fo asuni kle ay ta faruka arme ni don so ay ta faruka an sigilen biya an yi baula abuka kuma mun fu wallahi billahi wal kitabi amena jawu be ka don insha Allah nan beta ambe se wallahi nan beta ambe se Malien be ni me voilà ni ona chamo ni ala sunna insha Allah teki yoro fanye to klesa bambodi dima wallahi har ni be Europe ni be Asie ni be donc Malien bela jele kuma me sanno n'est-ce pas bela jele ya me donc bela jele kuma me ni menasi kuma mi ne be mu fo Mali video manu nyana aya klito o yere la uye mun ga den be gaw ko deni reto uye den TikTokers den do fa gaw ou be Tombouctou de do o kanga lison da o made video manu na baga video ke aya klito o yere la yaro tero be Bamako kono Mali video manu munumbe réseaux sociaux ka to ka bina jaraka mogo neni ne be conseil kelen daw ma na ni sufa boli kana ya dabla de tero be Bamako kono sande abaga moto ni taw ba mobili taw bo ay yoro don ndo ubaga studio yoro don ubaw shiso yoro don awa obe Bamako fana aw ne ka kila taw te kelenge ne ba wala di de fen kana usoro parce que dondra na ma kolosi aw munu me ka communication ga transition na ma kolosi dondra bina jaraka mogo be taw be mne Bamako kono uta dawara obo ko re balon parce que aw de be transition aw de be boka marfa baw to ko fo ko be obe unya baw la koy aya ne be mu fa aklito aw yere la dro o Bamako kono bi de o ne ka kuma kani voilà ne ka do baw yi aye galon tigaraw de ye o ye chien de ye ni mo gon dugolente koy woro don nu koy awala nga numéro vert fana anga numéro vert te marchera de o be numéro vert ko kuma fana te marchera de malien ango fana prévu la je pense que anga janga na me folo c'est ça numéro vert na wulili kerala iban soro amani politique mangaye ko numéro vert mbi ko na ngoli ke kamba soro bon peut-être aller a foni ngani nyumanya yi bon anga nyor la me folo masitira to bolola masitira to jugubulu ayo gendarmerie ni mun garde kunu daw de
de ne wele ka bɔ faransi k'olu ka dugu filɛ kayi mara la ko terrorisiw taara olu ka denmisɛnnin fitininw ka t'olu ka misiw n'u ka fɛnw cɛ k'u ma da o ma k'u bɛ ka taa npogotigininw de minɛ sisan ne bɛ numéro min dɔn o ye nin de numéro vert bon i b'a dɔn farafinna taga ka go ɲɛ quoi. Et l'instant qui a appelé ce numéro est capable de mobiliser l'ensemble des forces. L'ensemble des forces. Et même au-delà des forces de sécurité, même les forces armées de sécurité, il y a des interfaces qui nous permettent de leur donner des informations afin qu'ils interviennent sur n'importe quelle partie du territoire national. Les gendarmeries doivent s'appeler. Voilà. Et voilà, absolument. Abetige, alaye. Abetige. Abe? Ibe ka wuli abetige. O kweli. Ni munoy. Ni numéro vert. Ni numéro ne blaleno. Kona we sigana mo wiye. Akra terroriste wiye. Ou ya jatige wallet ke ba wiye. Kauka ni numéro inde wele. Oro na me feka jamana ila lafia. Mo munu ni jamana kono do me nyogon la so. Karamoge, gouvernement ka ka se ko lu mo la so so aw mun bi no aw lamelin du aw so aw kana normalement me dum na ko bi ma fe fe me réseau sans fait akara ne o akara bu ma bela akara gandi ati numéro do kan se ka soro ni mo yan wele ko terroriste be ni du la kan se ka olu mo no lu blanc contact la bon ne flene système be ka garde national ga numéro vert de wele après ka se ke benyana ati ati du ko no nye gendarmerie ta wele ka tige police ta wala shigmadu Je précise abela jile toutes les forces. u bɛ ka publicité kɛ télé la ngo transition fɛn bɛɛ kɛra ngalon di u taara kuma télé la ka taa kuma radio so la ko mɔgɔw ka numéro wele ja numéro yɛrɛ tɛ donna yɛrɛ ne yɛrɛ ma deli ka numéro in wele o ne ta kalama ne yɛrɛ numéro publicité kɛ 2022 2024 2025 ne yɛrɛ ye mɔgɔw encouragé k'u ka numéro wele ja numéro yɛrɛ tɛ marché la Mali kura filɛ dɛ Asimi Goita ka Mali filɛ dɛ u taara kuma c'est à dire ka taa fɛn fɔ fɛn mun tɛ tiɲɛ ye quoi o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ filɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ bon ne aw ma ni fɛn tɛ mun b'a to aw n'a ka jamanadenw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na jamanadenw bɛ taa fara jadisu de ka san k'aw kɛlɛ san o de bɛ ka kɛ bi terror filɛ nin u ni mɔgɔ ka di san dɛ i ɲɛ b'u la tantɔ u ni duguladen caman ka di koyi maliyɛnden caman bɛ yen u bɛ bina jara ka mɔgɔw ko ka di mɔgɔ caman ye bi dɛ n tɛ dogo aw la dɛ Asimi y'i kɔ dɔn a ka jamanadenw na fɛn kelen min Asimi tɛ fɛn kelen min numéro kelen bɛ Asimi ma tilonko numéro la o y'a ka sunguru batulu ɲang dɔrɔn de o ka numéro n b'a f'i ɲɛna o bɛ wele o bɛ sɔrɔ dɛ ninnu bɛ muso ko ni sunguru tɛgɛ manamana ko dɔrɔn de la fɛn kelen bɛ hami b'u la o suɲɛni de u mago tɛ jamana la o nin ye maloya de Mali ma aw ni Ala n'a kira cɛ aw ye numéro vert bila ja ka numéro aw bɛ numéro fɛn fɛn bila ja si tɛ marché la jaga ne m'a fɔ dɛ transition dɛmɛbagaw de bɔra na ne yɛrɛ kun tɛ nin kalama ja ni video ni problème bɛ sen na ne an bɛ ho la ja problème wɛrɛw bɛ mun ka jugu n'o bɛɛ ja ka numéro vert tɛ hali marché bon o bɛ taa kuma télé la c'est tellement u bɛ nkalon tigɛ quoi u bɛ nkalon tigɛ u bɛ taa kuma hali télé la dɛ u bɛ taa kuma Mali télévision so la aw ni Ala n'a kira cɛ an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw an ka chef d'état-major général Umaru Jara an ka bonya b'a kan n tɛ fɛn f'i ma Umaru Jara parce que Umaru ye hɔrɔn de ye u y'a don i da di Ala u y'a don a da général Umaru Sara Ala k'i ɲuman bɔ nin ko in na koyi sinon a kɛra maloya ye dɛ Mali aw de bɛ taa kuma télé la k'a bɛ ka jadisu yɔrɔ ɲini o filɛ nin ye Farabugu u filɛ Kayitaga sira la mais aw bɛ bɔ ko non ko foyi tɛ yen et puis Ɲoro yɛrɛ ko Ɲoro gouverneur de fana bɔra k'a fɔ ko ayi ko tout va bien à Ɲoro bon ni ye mun ko de ye Mali kɔnɔ hali Amérique si ça ne va pas Amérique b'a fɔ si ça ne va pas en France mais pourquoi aw bɛ fɛn fɔ diyago aw bɛ ka c'est-à-dire nin tɛ e bɛ ka nkalon tigɛ e bɛ ka fɔ mun fana o fana b'a kalama k'e bɛ ka nkalon tigɛ o kɔrɔ de ko tout moriya a ye bɛɛ tigɛ aw la a ye bɛɛ kɛ nkalon tigɛla ye hali n'i ye Ɲoro gouverneur in ye i b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama de don mais u y'o fana kɛ nkalon tigɛla ye u ye bɛɛ kɛ nkalon tigɛla ye ngo Mali transition in a sigilen bɛ nkalon de kan nkalon tigɛlaw de ka d'u ye aw yɛrɛ bɛ nkalon min tigɛ a bɛ ka baga Bubu Mabel Jawara ma Asimi Goita bɛ nkalon min tigɛ Bubu Mabel t'a tigɛ aw ma ko ɲɛdɔn i ma Bubu ko ka d'u ye fɛn minnu ye kelen olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye et Bubu bɛ nin bɛɛ la aw ko k'a bɛ ka terror yɔrɔ ɲini terror dogolen t'aw la dɛ u filɛ nin ye u filɛ an k'u lajɛ u filɛ f'u b'u tulonkɛ
Ntoué. Voilà. Ou flâner. Ou va Mali de Konoko, il aura souvent Mali territoire de cas. Ou be oro mina oro donné nous fanadi. Et on est la cabe ko oro yini. Donso ya wole ku donso ya awole ka jadi su ro yala ayo banga ta donso deme abe ta ka kuma tere la ko yi ka be ko ro ngini ku ko ro ria arbe u gouger ya fait ou tara frappe ke ya fait donso e tle nani Mali donso be ka video ke ka boka tout de ma ba abe fle soferu souffle ni faut ka kasa bo sraba ka o desele me ko beke ok achim go ta kera fadu na sina sambarai ni molo ya ide comme bon mune mo kon finte malo fana ka jukun quoi malien ambe video bla la malien fait bebe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada warchi no ala be Senweb application télécharger photo flani na Senweb application télécharger abene segu tungara ka corps modo urgent 10 euro be na ya reta ko fa baka banque information be du aw somo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ga orange numéro ta no to be 40 na waru tuma ba so orange mo na sur place wato jabo warchi drome kala wata sara